Ya Jalo MINUSMA ni o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke naani ye minnu in kɛlɛcɛw bila ka na anw fɛ yan i b'a ye k'a fɔ u ka maa fila bɛ olu fatura an ka jamana kɔnɔ ka a sababu kɛ bana dɔ cunna u kan bana min cunna u ka sa o kɛra sababu ye ni k'u ka kalifa ko o minɛ u la kunun MINUSMA ye bonyamasegin k'o kɛ ka ɲɛsin u ma u furew sa olu bɛ sɔrɔ ka taa u ka jamanaw kɔnɔ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka u dayɔrɔ Kongokaw fɛ maa damadɔ damelekɛw u taara maaw sɔrɔ seli la misiri kɔnɔ ni ka cili ko o da u ka cili min ni a bɛ bama bɔ ji la ko o da u ka misiri kɔnɔ a kɛra dugula dugu min ni ani an sɔnko cɛ bɛ t'i jɔ kilo 27 bɔɲɔnko la a bɛ fɔ dugu min ma ko Tindi Tiya a dugu a bɛ ani an sɔnko a cɛ ye kilo 27 bɔɲɔnko u tilalen kɔ ciliw la waati min na u ye CESCOM ambulance min bɛ yen ni katakatanin don u ye o fana ta ni ka taa ni o ye yaaya araba su ni ka a dugu jɛ alamisa la fɛn min ye musolaka dɔ ye a tun bɛ dantɛmɛ boli la Pont des Martyrs o sanfɛla la nɛgɛ kanɲɛ 3 o waati n'o ye 3h du matin o kɛra sababu ye sa ni a ka mobili o taara jigin ji kɔnɔ sabula a ye nɛgɛ kari ka jigin ka ca i yɛrɛ sɔrɔ ba kɔnɔ wulikajɔ o kɛra an ka finitigilakaw fɛ ni ka dɛmɛ don a ma joona mobili kɔni tiɲɛna nka an balaka in a ni sera ka kisi sabula fɛn ma a sɔrɔ ten bole dantɛmɛ wale nɛgɛ kanɲɛ 3 sɔgɔmada nɛgɛ pont sanfɛ o sababu de kɛra sababu ye sa n'a a ye a yɛrɛ sɔrɔ ji kɔnɔ mobili tiɲɛna nka ni kisira a yirala k'a fɔ ko Barkan ko u b'u sɔn nin waati in na ko wulikajɔ o barika bonyanen don u fɛ nin waati in na i b'a ye k'a fɔ a kɛra sababu ye dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Daki u ye maa caman ko o bɔnɛ ani na bamanciw la i b'a ye k'a fɔ a bɛ t'i jɔ maa 10 ani kɔ la maa 10 ani kɔ o fana u ye o minɛ ka armes ko olu saisi n'o ye marifaw ni a tɔw ye marifakisɛw u ye olu bɛɛ lajɛlen minɛ nin wulikajɔ in a kɛra sababu ye hali u ka avion u ye o bɛɛ lawuli ka keronin kɛ keronin kɔni o kɛra sababu ye bamanci dɔw bolila dɔw fara dɔw olu minɛra ni ka olu kɛ kasoladen ye o kɛra le 22 ko don jumɛn voilà a kɛra o don a kɛra o don i b'a ye k'a fɔ a wulikajɔ a bɛ fɔ min ma ko un joli coup de filet ko baara ɲɛna voilà kuma tɛ nin ye tari Burama Mali ko in a sécurité ko tɔ an kɔni bɛ Ala de wuli walima an bɛ Fatiha ta komi a bilalen don Fatiha ta ma sisan an bɛ Fatiha ta halisa Ala ka kisi kɛ ya Rabbi e b'a ko ye cogo di Makura mas ni barikani o kɛ barikani y'a ka baarakɛta kɛ voilà parce que an b'o de laɲininaw bon yɔrɔ min bɛ da nin kan e ka nin semaine sigi ka nin semaine kura min bɛna daminɛ i sigi k'a lajɛ i b'a mɛn ko barikani ye nin kɛ u ye nin kɛ u ye nin kɛ u ye nin kɛ parce que yɔrɔ dɔ tun bɛ n kun na n y'a fɔ n ko bandaw binni min nana kɛ sisan donc ne b'a dɔn wulikajɔ bɛna kɛ France bɛ a kɛcogo bɛɛ yaasa k'a jira k'a fɔ ko irisiko kuma minnu bɛ ka kɛ anw fɛ o kuma bɛ ka fɔ parce que mɔgɔw bɛna wulikajɔ kɛ ko pour que Irisi bɛ se ka na cogo min na donc France fana wuli k'a jeniyɔrɔ fin ka sɔrɔ biko m'u bila an fɛ yan an ka village kunturu jenina k'u to yan
mɔgɔw bɛ tilen ka faga u ɲɛna mais à chaque fois que wulikajɔ mana k'u nɔfɛ an b'a ye u fana ka wulikajɔ barika bɛ bonya u ka nin bonya mais comme la Russie a fɔra k'u bɛna accord dɔ signer walasa stabilité défense militaire ka o yɛrɛ ka bɔ a la Faransi taara n'an ye conseil de sécurité la coup d'état kɛlen ko b'an sanctionné Poutine ma sɔn Russiw ma sɔn Chinois fana ma sɔn olu y'u ka veto bila u ka veto posé ko ils sont pas d'accord voilà bon nin bɛɛ ka ɲi bamaw yɛrɛ dama parce que ɲinɛ kun ka dɔgɔ ye koyi Ala k'an kunna diya ya nafolodisɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma aujourd'hui a y'a jira k'a fɔ ko Kim Kardashian malien hatɛ Kim o tɛ fɛn o tɛ I de ya I o ye I ye a tele tɔgɔ tɛ I de ya o ye I ye a bɛ bɔ I de o ye États-Unis ko maa min bɛ bɔ o la sa ni a kɛlen don ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ ka sababu kɛ a ka wulikajɔw ye Kim Kardashian ko ja ka a dɔ bɛ Mali la a min bɛ Mali la ko o minɛra ni ka taa n'a ye Bole k'a minɛra ka taa n'a ye Bole ale minɛra ka taa Bole Mali Kim Kardashian k'a tɔgɔ de ye ko Jahaba Sura k'a tɔgɔ de y'o ye ko a minɛra ni ka taa n'a ye Bole ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn ale ka fɔ ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min kɛra ko o de ye nɛnijugu bɔlɔlɔ o sanfɛla la ko a kɛra sababu ye commune 4 a procureur Touré mas i b'a dɔn nin cɛ in tɔgɔ ye min ye a ka ɲi dɔ bɔ n sɔnna a ka ɲi dɛ i t'a to tan a ma ɲi dɛ n'a y'i wele a ma ɲi dɛ ayi o t'ale fɛ yen k'a ye Kim Kardashian malien k'a y'a wele ka a kana a nalen kɔ waati min na ka ɲininkali ko busamisɛnnin guwa la jaabi ma sɔrɔ a bolo k'a sɔrɔla ka dépôt d'a kan ka i kunna n'a ye Bole kan a ye mun kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko a ye nɛnijuguw de kɛ ko o dun kɔnnen don sariya la n'i y'o kɛ dɔrɔn procureur k'a bɛ se ka a yɛrɛ autosaisi ni ka sɛbɛn ko o da i kan k'i wele k'i ɲininka ka sɔrɔ k'i bila kiiri a ka bolo kan an bɛ don min na i ko bi Kim Kardashian k'a bɛ selfie la selfie jumɛn fi Kim Kardashian dɔ in t'o de kɛ a yɛrɛ t'o de kɛ a b'a fɔ cogo di shopping a bɛ shopping kɛ a bɛ jumɛn wɛrɛ kɛ ayi n ka mɛ dɔ in masa min bɛ to ka bɔ i la a tɛ shopping kɛ ani jumɛn caman kɛ yen dɛ aw tɔgɔ fɔ sa aw de b'a dɔn mas ne ka nin fɛn ninnu filɛliw man ca e y'a ye dɛ a ka di ye dɛ i bɛ to ka baro bɔ dɛ i b'a baro bɔ dɛ tari tɔgɔ fɔ sa ka jumɛn fɔ a bɛ u ka yala ninnu ni fɛnw shopping shoppingiw ni campingiw ni jumɛn sortie mondialiw ni voilà n de ko don ayi ko b'olu fɛ yen dɛ voilà bon ko an ta fana bɛ o la Boli ayi o tɛ Boli an bɛ jɛ ka dugawu kɛ on en parler mini an ka taa awɔ an ka taa tɛgɛ a kɛra maa saba la 12e arrondissement o commissariat fɛ maa saba min ni u ka baara kun bɛnnen don ka sira ka a da maaw ɲɛ k'u ka moto olu minɛ u la tɛgɛ kɛra u la n'i ye ko ta ka lajɛ wulikajɔ o de kɛra ka sababu kɛ moto taxi dɔ bɛ yen ale nana lajɔ ale lajɔlen waati min na u ye a ka moto ni ka o minɛ a la k'a ka telefɔni minɛ ka tila ka a ka portefeuille ko o minɛ ka sɔrɔ ka tɛgɛ ko o jɛnamini a ɲɛ kan k'a ka taa ka taa n'a ka moto ye taa kɛra ni nin bɛɛ lajɛlen waati min na zo ninnu u ɲinɛna min kɔ a bɛ fɔ min ma ko GPS o bɛ moto in na GPS tun bɛ moto la GPS o kɔrɔ o ye fɛn ye sa i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ moto b'i ye voilà nin ko in yɛrɛ ko a kɛra Jelibugu la fɛn min ye moto taxi tigi ye a teri Ita da 12e arrondissement mɔgɔw olu tulo kan a
dale olu kulo ka waati min na olu y'u ka wuli ka jɔ ko o daminɛ ka taa moto ka a localiser Bakaribugu la u taara moto localiser Bakaribugu la ka taa ni ka tigɛ kɛ maa kelen na ale yɛrɛ tun bɛ moto in sanfɛ koyi ale b'a sanfɛ waati min na tigɛ kɛra a la tigɛ kelen kɔ a la tɔ fila a ye olu yira larawulilenw nana kɛ a bɛ fɔ min ma ko perquisition o kɛra sababu ye sa ni ka taa téléphone caman moto 3 ani marifa 5 o bɛɛ sɔrɔla ninnu bolo kabako tɛ marifa 5 awɔ o bɛɛ sɔrɔ olu bolo ani marifakisɛ caman u sɔrɔla ka dépôt ko o daw ka sa an bɛ don min na i ko bi u bɛ Bamakɔ kura u bɛ ka u miiri yanni ko jalatigɛ don cɛ taari kuma filɛ nin ye Masi halisa an bɛ dugawu kɛ parce que Masi ni intégrité Masi ni bɛ fɛ k'a dɔn par quel moyen on peut s'octroyer des armes au Mali? I bɛ marifa sɔrɔ cogo min na Mali kɔnɔ. Ko bɛ ban. Ayi bon Masi. Ni ko k'i b'a kuma fɔ sisan u b'a k'i bɛ dɔ kalama la. O de la a ka ɲi. Ayi min na c'est vrai n t'a dɔn n bɛna f'i ɲɛna cogo min na parce que u b'a sɔrɔ circuit min kɔnɔ circuit de banditisme de don. A ka ca dɛ. I m'a ye sinon normalement jamana dɔw bɛ yen autorisation de port d'arme bɛ d'i ma. Waati dɔw kɛra tari. Waati dɔw kɛra an ka olomasiri taba dɔw lajɔra parce que u yɛrɛ ka marifa dɛ min bɛ d'u ma u bɛ k'o feere o kɛra o bɛɛ kɛra yan parce que o waatiw kɛra yan u yɛrɛ bɛ k'u ka marifa feere o kɛra o bɛɛ y'a vagabond kelen recrutelenw de ye voilà parce que à un moment donné il va falloir trouver une solution solution ka sɔrɔ a arme ko la n'a fɔra ko insécurité bɛ jamana kɔnɔ o la to Mas an y'a fɔ depuis a daminɛ ni insécurité ni kɔn ma k'a ma a bɛna taa se yɔrɔ dɔ la a bɛna wara ka se yɔrɔ dɔ ma fo problème bɛ sɔrɔ sécurité yɛrɛ matarafa a tɛ se ka matarafa tuguni parce que a warala fo ka arme wara jamana kɔnɔ yɛrɛ k'a tɔ kɛ i b'a fɔ contrôle t'a la tuguni quoi bon n'o kɛra même les agressions les plus faciles c'est-à-dire banalement i bɛ dɔ ye dɔrɔn marifa b'a bolo a b'a fɔ n'i ma jigin n bɛ marifa ci la et a b'a ci la fana ni m'i ka fɛn d'a ma donc est-ce que an bɛ se ka continuer nin bolo kan c'est vrai policiers cɛsirilen don parce que nin n'a ɲɔgɔnnaw la n'u sera k'u dépôt k'a caman kan mais an y'a ye AEM kɛlen don mafiyaw ye bandiw bɛ quartier bɛɛ n'a bandi don Masi arme b'olu bɛɛ bolo o tuma la sisan jɔn de bɛ ka kɔlɔsili kɛ jɔn bɛ ka lakanali kɛ a ɲininkali kan ka kɛ Masi Ala k'an kunna diya yarabi kuma tɛ nin Makura jamana in kɔnɔ n'i ye a ta k'a lajɛ c'est-à-dire éducation bɛ nin fɛn ninnu base la bon hali i b'a fɔ ko barantanya ko de bɛ u bila la mais Mas an b'a ye hali minnu bɛ dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu sen bɛ nin ko ninnu na a ko tɛ nin olu sen bɛ nin ko ninnu na c'est-à-dire ka wari sɔrɔ nɔgɔya la argent facile voilà argent facile ka kobaw kɛ e bɛ fɛ ka koba kɛ dɔ bɛ ka taa wɔsi ji ka to k'o kɛ ka baara kɛ e bɛ na ko i ka marifa jɔ la dɔrɔn k'o ka wari minɛ a bɛ ten de o mais dɔ bɛ taa yɛrɛ sɛgɛn don min na ni dugawuden ni barikaden bɛnna kɔni i kɔ bɛ bɔ fiɲɛ na o don dɛ mais ne kɔni b'a dɔn adamaden n'an y'an bɔyɔrɔw dɔn k'an danpew dɔn Mas nin ko modèle ninnu an t'a kɛ siga t'a la an bɛ taa kunnafoni di sɛbɛn aujourd'hui a y'a yira k'a fɔ ko Seydou Lamine Traoré énergie ani mine a ministre kɔrɔ énergie Seydou Lamine Traoré Fatia Taba ale de ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Mali Kuranko ko k'ale tɛ se an ka 2300 miliyari tigi a ɲɛ t'a kɔnɔ ko pour que Kuranko ka ɲɛnabɔ k'an ka miliyari 200 ni joli don 2300 miliyari 2,000 ani 300 ko k'o d'a ma k'a bɛ se ka Kuranko ɲɛnabɔ ko wa ko sisan tɛ fana dɛ ko n'o t'an bolo k'an ka jɛ ka dugawu kɛ k'an ka Fatiha k'an k'o ta Kuranko la ale Seydou Lamine de ko don ale ko don kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko Seydou ko Seydou kɔni
donna gouvernement min ni a cira ko Seydou kɔni donna kɔnɔ ka bɔ ten ka sɔrɔ maa ma nɔ ye ko baara kelen ko Seydou m'a kɛ ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko n'i ye Seydou yɛrɛ lajɛ ko maa dɔ maa min ni a kalannen don fo ka taa fɔ a to ten diplôme caman b'a bolo ko nka ko a bilala yɔrɔ o yɔrɔ k'a kɔni bɛ don ten ka bɔ ten fɛn tɛ kɛ ten tɛ ko dilan ko ni Orange yɛrɛ ta k'a lajɛ waati dɔ la k'a tun bɛ Orange Mali la ko a bɔra yen waati min na k'i b'a ye k'a fɔ ko baarakɛla kɔni caman ye tare fɔ Seydou talen ko sabula k'a ka baara kun kelen don ka kɛ gɛrɛntɛ ye ni ka siri maaw la baara tɛ kɛ wa ko gɛrɛntɛ caman o tun bɛ siri maaw la a ko la k'i bɛ kow fana ta k'a lajɛ halisa kuranko an da sera o min ma nin ye ko Seydou taara ni ka kɛ ministre ni k'a bila kuran ani an ka dugu jukɔrɔfɛnw kunna ko t'i mago la ko baara ko a ma ɲɛ hali dɔɔni ko Seydou ko walasa kuran ka di an ma k'an ka dugawu kɛ kunnafoni di sɛbɛn a taara ɲɛfɛ ko n'i ye Seydou kɔni ta k'a lajɛ ko Mukutari Wade ni Bandaw kɔni kun kɛlen don ka danaya ta k'o d'a kan k'a fɔ ko a bɛ se ka baara kɛ ko nka ko Seydou ko tiɲɛ yɛrɛ la a kalannen ko nka ko n'i ye ɲɛmaaya kalifa la dɔrɔn ko baara t'a ko baara t'a donc ale ka ɲi jumɛn na sisan ɲininkali tɔ a kɔni kalannen on est bien pour apprendre, on n'est pas bien pour exécuter. A kalannen don dɛ diplôme est-ce que Seydou yɛrɛ de la premier national ye o awɔ kɛra premier national ye mais jamana jɔko la i kɔni ni ko n'i y'a bila jɔyɔrɔ kɔni na taa ɲɛfɛ don sinon o de la ka fɔ dɔ ma yan dɛ i bɛ fɔ i jigi kɔ n'i ye o ko kelen ta k'a lajɛ waati min na Damesiri Mukutari Wade ale ni Bandaw u ka fanga la kumakan dɔ bɔra ko o kumakan in yɛrɛ o kumakan in yɛrɛ ko siga kɛra mɔgɔ caman kɔni seereya kan k'a fɔ ko kumakan in k'a fɔ ko Seydou Lamini ka ale de kumakan don ko dɔw yɛrɛ ko enquête yɛrɛ dayɛlɛla tribunal dɔw fɛ walasa ka a ko yɛrɛ ni ka a ko k'a fɛsɛfɛsɛ ni ka a ko tɔ dankɛnɛmaya kɛnɛ kan Seydou kɔni k'a kalan bɛ nka ko n'i ye jɔyɔrɔ kalifa la a bɛ gɛlɛya ko baara ti kɛ nafolo di sɛbɛn ko ten an ti taa Magipa ko kunna ni ka maaya di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko Général Musa Senko ko a mankunnen don k'a ti ka kuma munna wala ɲininkali filɛ sinon kuna sini ne yɛrɛ y'a wele an bɛ fɛ ka kuma d'i ma a ko nin waati laban ninnu na ambasadiw ni chancellerie minnu bɛ yan ani fɛn caman k'olu de bɛ a nɔfɛ nin waati in na kuma la olu bɛ k'a ɲininka kuma caman Mali situation kan k'a ka kumaw b'o olu de kan sisan kosɛbɛ ko an ka to nin waatinin in ka tɛmɛ walasa a bɛ se ka kuma cogo min na a ye o bataki ko o ci ne yɛrɛ ma o kɛra o y'a sɔrɔ ne tun bɛ fɛ ka a lakuma bi yɛrɛ de koyi bi tɛ bi ye juma ye voilà bi yɛrɛ de kun don nka a ye nin de fɔ ka kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a mankunnen don k'a ti ka kuma ko mun de bɛ yen kunnafoni di sɛbɛn ye o ɲininkali kɛ o ɲininkali kɛlen kɔ waati min na ko yala ko ale yɛrɛ ye surasi ye général don maa kolo girin don i b'a ye k'a fɔ ko a dɔgɔninw olu de bɛ kotigiya la bi k'i b'a sɔrɔ nin ye kunnafoni di sɛbɛn ka fɛn ye a ka hakili jagabɔ don k'i b'a sɔrɔ Musa général k'a tɛ fɛ ka fɛn fɔ a dɔgɔninw ma k'i b'a sɔrɔ ko na kɛ a mankuku ye a y'o fɔ kunnafoni di sɛbɛn tilala ka taa ɲɛfɛ ko Laji Burama Ibrahim Boubacar Keita ko Musa Senko k'a ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ ko mun tun bɛ a kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko ka ɲɛsin IBK ma ko mun de tun b'a kɔnɔ ko ka ɲɛsin IBK ma ko IBK kumana ko kɛ ko général k'a tun bɛ kuma ko nin waati laban ninnu na k'a ti ka kuma ko yala ko IBK juguya de tun b'a la wa ko ou bien Mali ko de don kunnafoni di sɛbɛn o de ka fɔ y'o ye a ma kɛ cogo cogo sa kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko Musa k'a kan ka kuma nin waati laban ninnu na ko sabula ko maaw mago bɛ a fɛnɛ ka hakili jagabɔ la ka ɲɛsin jamana situation ma an kɔni y'a ɲininka a ye nin de fɔ an ye ko ambasadiw ni organisation minnu bɛ yen wala k'olu de bɛ ka wala olu de bɛ ka wele nin waati in na jamana situation kan k'a bɛ ka olu de jaabi o yɔrɔ in fana
no ya ga jabi tari antita ngata nye fe ale de kanga ni jabi ale de kanga jabi a jabi tebulo ate makura bulo ate banamaga ka nyeja ate Joe Biden kuna vulu di sema révélation aya ira ka fo ko Dr Khalilou Doumbouya ale min kuye secrétaire général ye présidence la o ko jalaki kembe ala ka ye janfa ke a jalakilelo ko aye janfa ke janfa a fese voilà na abe wala o iba ye ka fo jalaki kelen do ala jon fe Asimi ale jalaki Asimi ani anofe jama CNSP koro o mauku caman kelen no ka Dr Khalilou Doumbouya ninga a jalaki ni ye Khalilou yɛrɛ ta ka lajɛ kuluba présidence o Ségal do secrétaire général do kɔrɔlen sabula a bɔra la an bɛ don min na i ko bi a kɛra sababu ye ale de taara gouvernement lisi ni ka taa a kalan ORTM na ale de taara lisi kalan lisi kalannen i b'a ye k'a fɔ tellement que a don n y'a fɔ dɔ ye wallahi n y'a fɔ dɔ ye n ko nin kalanni teliyara dɛ n ko nin ka teli dɛ ja koya ko wallahi a tigi fana ye n jaabi ko ye lisi ko a tigi fana ye n jaabi ko wallahi ko b'a ko ko de la a bɛ ka teliya dɔrɔn ka bɔ wallahi teliya ka bɔ sananga ni a kɛra don jumɛn de tɛnɛ lundi wallahi a kɛra lundi o ko k'a bɛ ka teliya dɛ ko b'a ko lisi in kalanni maa 25 tɔgɔ a ma tɛmɛ miniti 7 kan kalan kɛra dɔrɔn docteur a bɔra a ye paraw kɛ dɔrɔn k'i kunsi yɔrɔ jumɛn ma président jabala ale tun bɛ fɛ ka taa i dogo yen ja yen yɛrɛ de ye minɛ yen yɛrɛ de ye minɛ yɔrɔ ɲuman ye a ko kɛra ten ko n'i ye docteur ta k'a lajɛ Khalilou ko waati min na wulikajɔ a kɛra maa damadɔ minɛra docteur Boubou Cissé ale kun tɔgɔ fɔra ko min na fo ka taa se Rasbach ani Vital Robert Diop olu kun tɔgɔ fɔra fɛn min na ni a bɛ fɔ a ma ko déstabilisation de l'État o dossier i b'a ye k'a fɔ Khalilou ale ye min nɔrɔ bila o fana tɔgɔ tun bɛ o dossier la n'o ye a tɔgɔ hakili ma bɔ a tɔgɔ quoi a tɔgɔ fɔ n ye sa jɔn ka wagati la fɔlɔ ma ala Sékou a tɔgɔ de ye Sékou secrétaire général secrétaire général fa tɔgɔ tun b'a la fo ale tun tɛ kuluba secrétaire général ye fo magistrat do ale fana kun tɔgɔ tɛ docteur Boubou Cissé ni Rasbach ninnu kun tɔgɔ bɛ Victor Diop déstabilisation Dakar réunion ko kuma min na o tɛ yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɛra o cogo la ko o de kɛra sababu ye Khalilou ale min kun ye Sékou ka adjoint ye ale kun ye Sékou ka adjoint u sera ka Khalilou ta dɔrɔn k'a confirmer Sékou nɔ la Khalilou de taara o waati k'a bila Sékou nɔ la bon ko n'i ye Khalilou yɛrɛ lajɛ k'a ni Asimi kun ka di fo ka taa fɔ a to ten a tun bɛ Asimi kɛrɛfɛ a tun bɛ Asimi ka ciw kɛ k'o kɛra sababu ye sa ko u sera ka a to ten kuluba secrétaire généraliya la président Bandaw o yɛrɛ kɛrɛfɛ Asimi yɛrɛ fɛ ko a ka maa ɲɛnamaba don Asimi yɛrɛ fɛ k'a ka maa ɲɛnamaba don an b'a lajɛ sisan an bɛ Ben ta Adama Ben an ka Ben ta fɔlɔ n'an ye Ben ta an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni kɔnɔ Adama Ben Jara le cerveau oui i ni ɲankuma allo Adama Ben oui ça va ça va i ni ɲankuma an b'a ni ɲankuma Bamakɔ tulo b'i la oui Kati tulo b'i la c'est vrai Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen tulo b'i la merci ko jumɛn bɛ yen bi Maski fo a diyara n ye ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo ka Peace FM baarakɛla bɛɛ fo an n'an ka directeur Mariko a tulo b'i la ka bɛɛ fo ka wele da maliden bɛɛ tulo kan ko bi ni juma seliw jiginna bɔli kɛrɛnkɛrɛnnenya b'an bolo an bɛna bɔ bi awɔ an bɛ bɔ bi mun bɛ yen 14h boulevard l'Indépendance la donc an yɛrɛ tilala installation na sisan minɛnw sigira kaban bɔli yamaruyara tabarikala an bɛ bɔ k'a laɲini
komi sugu boya ku ye n'i ma i diya ye fɛn sɔrɔ fa nɔfɛ i ka taa fa wɛrɛ fɛ donc an bɛ ka bɔ ka ɲɛsin kɛ Mali ni Irisi la ka tigɛ di ɲɔgɔn ma lakana bunakun kan k'o wajibiya an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kan u ka ko kɛ a nɔgɔnni na cogo min na an ka malidenw fagali a bɛ se ka jɔ sa min ye Mali don o don ka Mali dugukolo dɔ ndaraki ka bɔ Mali ka mara kɔnɔ o bɛ se ka jɔ cogo min Mali ka lajaba sanji 9 don o don kunun ka fisa bi ye Faransi ta kɛra ba ma se k'a yɛrɛ labɔ a tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ labɔ donc parce que n'i ye Faransi général dɔ kumana kɔsa in na Barkhane général ɲɛmɔgɔba a ko pour que Faransi surasiw ka bɔ Mali la ko Moscou il faut 15 ans ko fɔ sanji 15 au minimum awɔ ko y'a dɔgɔyalen ye ko pour que Barkhane ka bɔ yen anw ko o bɛ taa fɔ 2040 la donc o kɔrɔ an k'an sigi an ye san 9 min kɛ Maliyɛn 15 de nin daɲana donc n'olu ka ɲi ka san 10 ani kɔjan kɛ tun anw ka jamana kɔnɔ donc u bɛ fɛ k'an ka jamana yɛlɛma ka kɛ jamana sugu jumɛn ye donc o kama i b'i sigi gɛlɛya kɔnɔ i b'a lajɛ n bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di donc n bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di kununko an ka taa kununko yɔrɔ k'i b'a sɔrɔ fɔlɔ jara donc anw ni Irisi ye tigɛli ɲɔgɔnma kɛ Baba Modibo Keyita tile la ani kunkɔrɔta bɔra o tɛmɛnen kɔ bi an ɲɛ b'a la Irisi bɛ ka min kɛ Syrie kɔnɔ Irisi bɛ ka min kɛ Centrafrique kɔnɔ an ka jamana camancɛ fanga fana kalifamɛ maa minnu na u ko ŋaniya b'u la ka ɲɛsin kɛ ka taa Irisila ma Irisila fana ka lasigiden so ɲɛma n'o ka ambassadeur ye o fana ye lase dɔ kɛ tile 2 in na ko lakika don k'u ni ɲɛmɔgɔ ninnu sigira ka kuma et que tile 2 in na ko ministre de la défense yɛrɛ ka ɲi ka se olu fɛ yen ko pour que u bɛ se ka tigɛnɔbila kɛ cogo min na u bɛ lakana gafe dɔ bila sen ka Mali ani Irisi la jamana ni ɲɔgɔn cɛ donc an ko ko nin ye tare ye mas donc wagati dɔ sera sa an ka jɔ jamana in ye jigiya ye pour que ani Irisi ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka pereperelatigɛ dɔ k'a la fugariya tɛ dɛmɛ ɲini don min na Faransi bɛ minɛ Allemand bolo Hitler bolo Faransi kulela yan ko secours anw de tagara ka taa Faransi bɔ Allemand bolo hali sini an mɔkɛw damɛ u ka dugukolo kan ye comme héros minnu y'u bɔ bolo la donc diɲɛ jamana bɛɛ n'a ka gɛlɛya wagati don nka ni gɛlɛya nana il faut que aw ka hakilibaya de bila sen kan cogo di an bɛ bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ aw ni Irisi ka dɛmɛ ɲini a bɛ bila minɛn dama dɔ kɔnɔ fɔlɔ pour que k'an ka surasi kɛlɛcɛw ka se k'u kolo jo n'o ye formation ye filanan min ye kɛlɛkɛminɛn ko ye n'o ye équipement et sabanan comme Irisi la fana bɛ siéger conseil permanent des Nations Unies na ka kumakan kɛ ka sanayɛlɛ pour que an kumakan ka diɲɛ labɔ diplomatiquement ka Mali ka laɲiniw ta ka t'u don ba la donc o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na parce que bi Faransi de bɛ kuma anw tɔgɔ la hali Nations Unies na hali MINUSMA ka mandat bɛ ban nin mois de juillet in kɔnɔ Faransi ministre des affaires étrangères Jean-Yves Le Drian ale de b'o ta ka togo lafasa ka tila k'a ɲini mandat ka fɛ hali MINUSMA poste stratégique bɛɛ Faransi surasiw de b'o poste stratégique bɛɛ la donc anw ko wagati dɔ sera an k'a dɔn an bɛ mun fɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ gɛlɛya sugu jumɛn don an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di donc bakuruba la ninnu de farala ɲɔgɔn kan an bolo minnu y'a to an ko an bɛ bɔ o ye kun fɔlɔ ye kun filanan an ka jamana ye ɲɛda kura da k'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko tiɲɛ don anw ye jatigiya jamana ye nka Jonathan Goodluck CEDEAO sira fɛ ka Union africaine ni Union européenne ni Nations Unies donc n'a bɛɛ bɛ Faransi ka agenda ba kelen in kɔnɔ k'a yira cogo min na ko an tɛ bolokɔnɔmaaya la tugun ka bɔ k'o fɔ k'o bɔgɔla dɔn an ye jatigiya jamana ye ni Goodluck Jonathan ni Bamakɔ tile jalen don a ye walima Bamakɔ taa ni ka segin a bɛ se ka na autant de fois qu'il veut mais vraiment a k'i jɔ an ka solution sɔrɔ à la malienne n'an maliyɛnw sigira an yɛrɛ ka an ka da sɛgɛ bɔ n'an bɛnna min kan an bɛ sɔrɔ k'o lase ɲɛmɔgɔ ma donc Mahdi sigilen to kɔgɔji kɔfɛ k'a fɔ maliyɛnw ye a ye taa tan a ye jɔ ta a ye don ta a ye bɔ ta donc pour nous
wagati dɔ sera an ka jɔ an yɛrɛ ye ni gɛlɛya min b'o la an ka jɔ gɛlɛya kɔrɔ pour que nin ka kɛ Mali wulilen ko kurakun an tɛ binni min fana kɔfɛ tugun parce que lajaba min b'anw kan bi a ɲɔgɔnma deli ka se jamana in ma kabini Ala ye diɲɛ da aw bɛnna aw ni tile ma donc an tɛ sigi k'a lajɛ ko daga bonya o bonya a datugulan bɛ sɔrɔ wa diɲɛ jamana bɛɛ b'a ka gɛlɛya wagatiw sɔrɔ n'a kɛra wagati la fo a ka den sɛbɛnw de sɔrɔ minnu bɛ sɔrɔ ka jɔ jamana ye jigiya ye donc an bɛ bɔ k'o fana fɔ min ye camancɛ fangako ye an bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na ni kunba fila kama bi an bɛ bɔ pour que jamana ka lafiya ani jamanadenw ka sewa merci. A bɛ kɛ bourse da la wa walima place de l'indépendance la. A bɛ kɛ place de l'indépendance la. Monument yɛrɛ duguma. Monument yɛrɛ duguma. Tabarika. An kun an bɛ taga bourse da la mais sisan installation kɛra place de l'indépendance yɔrɔ yɛrɛ la. Tabarika la. Awɔ. 14h. 14h sel fana ni juma seliw jiginna. Tabarika la. Merci Ben. Merci. Merci beaucoup. K'aw fo. Awɔ diyara n ye. Voilà. Merci. A ye kuma mɛn sa. Voilà. Docteur Kalilu i b'a ye k'a fɔ ale ko a kɛlen ko waati min na ka gouvernement lisi bɔ janfa yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔla yɔrɔ jumɛn fɛ ko lisi dira a ma Mukutari Wade ni Bandaw fɛ ko taa lisi kalan kɔrɔlen ale bɛ vice président n'o ye Asimi parce que o de kɛra sababu ye ni a bɛ yen bi a b'o ladɔnniya nka k'a y'i teliya ka taa lisi kalan ka sɔrɔ a ma fɛn fɔ Asimi donc o fana taara a kunbɛn base la ka yɛlɛ n'a ye Kati an bɛ don min na i ko bi ko a bɛ Kati. Ale ma libéré tɔ. Ale ma libéré. A bɛ se ka kɛ minnu bila ale ma bila. A bɛ se ka kɛ a libéré la bon komi fantan ka kɔɲɔ ni faama ka sudon ma bɛn fantan ka kɔɲɔ i b'a ye o tɛ sanga sɔrɔ faama ka sudon. O to ye an ka taa kunnafoni di sɛbɛn le Sphinx a fana kumara Sphinx y'a jira engagé à préparer le retour de ma famille d'abord les dessous d'un putsch. Voilà. Engagé bon l'idiot Bandaw Mukutari Wade engagé à préparer le retour de ma famille d'abord les dessous d'un putsch. Ok. Merci. Anta. To kan gadi. Wala san. A bɛ fɔ ko ni maa fila bɛ kɛlɛ la ko n'i ye kelen ta lamɛn ka sɔrɔ i ma kelen ta lamɛn i bɛ don fili kɔnɔ n'i ko k'i bɛ kiiri tigɛ o ko kan k'a bɛ gɛlɛya i bolo fo ka taa fɔ a to ten ko nka ko kibaruya minnu bɛ yen ko b'a to k'a fɔ ko kiiri ko a bɛ se ka tigɛ nin ko kan ko hali nin fan dɔ in ko o ma lamɛn kunnafoni di sɛbɛn a y'a fɔ nin fɔcogo in na a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Mukutari Wade ka taa se Bandaw ma Bandaw Asimi ye buwa minɛ ka tila ka ba minɛ. Asimi yɛrɛ fana de. Tiɲɛ tɛ? O don. A ye buwa minɛ. Buwa taara ba nana. Ka ba minɛ. A tɔ ye papa ye. Sisan kɔni n'i ko i bɛ pa minɛ i n'i yɛrɛ minɛ dɛ. Ni buwa minɛra ka buwa minɛ ka ba minɛ. An bɛ yɔrɔ min na ne ma dala ni papa wɛrɛ min ci a tɛgɛ bɔ yan dɛ. A tɔ ye papa ye dɛ. Ni ba bɛ yen n'o bɔra yen i yɛrɛ de bɛ kɛ. Tubabu ko y a jamais 203 dɛ. Ayi dɛ. An bɛ papa de ɲini sisan qui est papa? Point d'interrogation. An b'o ɲinini to e bolo yen. Joli? Burama bolo. Kunnafoni nin dɔ. E b'i charger o la. Kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko ni binjɛni ma ban tɔn kana tɔn saga fo ko n'i ye kow ta k'a lajɛ ko tiɲɛ don ko an bɛ don min na i ko bi Asimi a n'a nɔfɛ jama k'u kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ ka a kɛ Bala ani Mukutari Wade na ba ni Mukutari Wade ko bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko u tun bɛ ka baara kɛ walasa i bɛ ka a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ o ka segin ka na ni ka kɛ Mali jamana faama ye a y'o jira ko jumɛn ni ko jumɛn b'o o baara jira ko fɔlɔfɔlɔ ko o ye jumɛn ye ko n'i ye gouvernement ta k'a lajɛ gouvernement min ni a sigili ma tɛmɛ 15 minutes ka miniti 15 i hakili b'a la waati min na félicitation ko kuma olu bɛ sen na kosɛbɛ Mali de dɛ 15 minutes tari n tɛ fɛn dɔ f'i ye wa dɔw ka cɛkɔrɔba tɔgɔ yera a la
cɛkɔrɔba tɔgɔ yelen ko lisi la félicitation bɛ ka fɔ wagati min na lisi kalannen cɛkɔrɔba tɔgɔ fɔra la denbaya girinna ka tɛgɛrɛ fɔ ko u fili cɛkɔrɔba kan bon an ka nin fête bon an ka nin fête ba mugan sera ka di ten ko ka taa dibisogo san ba mugan dibisogo a ba mugan Burama o ba mugan kɔni tun jigi ma da ko sani premier salaire kan ayi o koya la wa mugan jɔda b'a la o taara ji la ko a taa sogo san sogo a taara san waati min na saga yɛrɛ bɛ furu la a bɛ ka dibi cɛkɔrɔba a ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ katigaw fɛ ko bandaw ni mukutaruwa ko u minɛra sɔrɔsiw fɛ ka taa dɛ a bɛ ko o kibaruya lajɛ waati min na sɔɔni dɔrɔn denkɛ sera ka ni i jɔ ten ni saga dibilen a bɛ papiye la ko mun bon ko nin ye mun ye dutigi a ko nin ye mun ye wa mugan dibaga ko e ma ko ka taa sogo san ko t'a la segin ko ba ko y'a tigɛ tigɛ dɛ wa o yɔrɔ la u tun kan ka cɛkɔrɔba ka tension vérifier parce que tension mi yɛlɛ ko y'a tigɛ tigɛ dɛ ko jaba kɛra la mutari yɛrɛ o kɔni o tɛ lasegin bilen o hali n'o ma tigɛ masque ne yɛrɛ b'a fɔ ko tigɛra ko bon ko taa n'a ye ka bɔ salon kɔnɔ sogo ɲimi ma bɔ k'a dun yɔrɔ tɛ yan bilen c'est chaud nin kɛra cɛ ka bɔ n kɔrɔ ye ko Kati faisait peur forobana goya don o ye falaw fa don ye olu kɔni taar'u fa a sogo la cɛkɔrɔba yɛrɛ tora kɛnɛ ma n'i ye ko ta k'a lajɛ o gouvernement in kɔnɔ ko maa dɔ bɛ yen ko ale place o kurakurayara o tɛ maître Aruna Ture wa ko n'i dun ye maître Aruna Ture ta k'a lajɛ ko maa min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka UNTM k'a ka grève k'a juguya ko Aruna Ture don dɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ waati min na u ni UNTM bɛ sigikafɔ la k'ale de ko sira bɛɛ bɛ gouvernement bolo ko ka dan siri UNTM ka grève la sisan k'u ka u kɛcogo dɔn u kana fɔ k'u bɛ baara bila kɛ ten n'o tɛ n'u ye baara bila kɛ ko gouvernement bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni ka ko latɔ u la sisan o kumaɲɔgɔnya o de kɛra sababu ye ni UNTM dimina ka wuli ka bɔ salle kɔnɔ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ tɛ yen ka une semaine ko o grève ko o déclencher ko n'i ye ko ta k'a lajɛ k'a bɛ kɛ i b'a fɔ Aruna Ture ko mɔgɔ y'a ci ni k'a bila nin baara in na sabotage UNTM ka grève kɛ jamana bisibasalen ka to ko lisi kurani min bɔra lisi kurani min n'a ma tɛmɛ minute 15 kan 15 minutes i ye ministre ye ko Aruna tilala ka y'o la ka tila k'o kɛ o gouvernement fana numéro 2 mɔgɔ min ye nin baara kɛ a fɔ kelen filanan o ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko jɔnkɛ jara i b'a dɔn wa jɔnkɛ ale de ye zone reporter ale de ye a da kolonci ni ka a filɛ kolonci ka maaw k'u bila dusukasi la o jɔnkɛ walasa ka o fana sara o fana nana i yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kuranin in kɔnɔ ni ka tila ka finance yɛrɛ kuru kara k'o ta k'o d'o ma ka jamana wariko yɛrɛ bɛɛ ta k'o di o ma fila a fɔ fila i ka anniversaire la o de gâteau ka di k'i minɛra kiko fulaw bɛ dɔn kɛ ko fo k'u da dugu ma ko makura fana ko n'i ye fila ye sɔdon na ko a bɛnkɛ ko o ye kulubali ayi a kumakan bi yan kumakan bi yan ne da ma don filako la bi a m'a fɔ bi a kumakan bi yan aujourd'hui i minɛra e de y'a fɔ ne da ma maga filako ni mɔgɔ bɛ fɛ k'i fosi ka bɔ ne ka anniversaire gâteau ko hali ka n'i fosi ne ta yafa ma kɛ jama ma koyi ne ka weekend dore ye sini yafa ma kɛ jama ma dɛ n bɛ fɛ k'i fosi a ka taa Magura mon anniversaire c'est demain. C'est demain. Ok, a faamuya. I b'a ye k'a fɔ ko jɔnkɛ ale min yɛrɛ kɛra sababu ye ka zone reporter k'a ci k'a filɛnkolo ci ni ka a dakolo ci o jɔnkɛ k'i b'a ye k'u tilala k'ale ta k'an ka nafoloko yɛrɛ kuru kara k'o bɛɛ kalifaw la ka tila k'o kɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la jɔyɔrɔ 6nan k'o ta ni ka o di o ma. Nafolo di sɛmɛ a taara ɲɛfɛ a y'a yira tuguni k'a fɔ ko fɛn min ye général Musa Jawara ale min kɛra Laji Burama ale ka
sécurité d'état o ɲɛma ye ko ka sera kana ni o fana ye ten Mali kɔnɔ o yɔrɔnin bɛɛ ten o ma dan o ma jamana ci kun ko bu kɔnɔ o ma dan o ma Kacho Karim ko Karim fana kun bɛ k'i labɛn o ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔra ko yɛrɛ kun ye valise yɛrɛ ko o sogolo k'a fɔ ko ale bɛ nale ko valise nali ma bɔ k'a k'u jigin a kun ye kana min fɔlɔ i t'o dɔn yan kɛ ba Mali b'a kɔnɔ kɛ dɔwɛrɛ fɔ Burama a kun kɔ sɛmɛyɔrɔ ka ɲi an ma naani de fɔ sisan an ye naani fɔ Aruna Ture Aruna an y'o fɔ ale min kɛra sababu ye ka UNT maaw ladimi u la taa grève la k'ale ta k'a bila ministre so wɛrɛ kunna k'a kɛ numéro 2 gouvernement na kelen jɔnkɛ min ye zone reporter ci o fana kun nana finance la k'o ta k'o bila ye Musa Jawara ka segin ka na Karim ka nali ko o baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'o labɛn ko ɲɛ a kun tɔ tora dɔrɔn a ka don avion kɔnɔ a ka na ka avion coordonné merci Mali kun tɛ u kun filila maba ko maaw ye jateminɛ kɛ wulikajɔ kɛra jama fɛ k'a fɔ ko ka corruption a dossier ko k'olu ta k'o dayɛlɛ jugujugu ko maa kelen tɛ yen min minɛra o tiɲɛ maa kelen tɛ yen min minɛra i b'a ye k'a fɔ ko scandale ko olu caman kɛra o scandale la avion sanni ko b'o la n'o ye avion présidentiel ye loi d'orientation et de programmation militaire o kuma bɛ yen avion cloué au sol o kuma bɛ yen hélicoptère olu wari sarala k'a sɔrɔ a hélicoptère ma na wari sarala ka avion ma se yan voilà ko o dossier ko ni olu ta k'o lajɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ yen ko wulikajɔ ko a kɛra fasodenw fɛ ka plaintes kɛ ka wulikajɔ caman kɛ walasa nin ko bɛɛ lajɛlen jagala bɛ se ka tigɛ ko nka ko Muktar Wan ko Muktar Wan ale ni Bandaw ko olu tun bɛ ka fɛn wɛrɛ labɛn min tɛ nin si ye ko wɛrɛ tun b'olu kɔnɔ ka ɲɛsin Mali jɔcogo kura wɛrɛ ma o kuma mun bɛ yen min tɛ de nin ko in ala c'était profond aucun suspect avant et après à ce jour n'a été interpellé. Certains ont d'ailleurs obtenu une promotion dans leur domaine et l'on constate au même moment le très grand intérêt des pouvoirs judiciaires pour une affaire de prétendue tentative de déstabilisation des autorités de la transition. Yurugu yani o ka kɛlɛ nka k'i b'a ye k'a fɔ ko maa caman kɔni i wasa don min na affaire de déstabilisation ko o kuma kɔni fɔlen ko ye maa caman tɔnsi wuli olu y'u kɛ o ko kan k'a sɔrɔ koba minnu bɛ yen ni o ye nafolo kasabi minnu sera ka ɲama turu ka dun olu bɛ se ka ye cogo min merci ko ɲɛmasin olu si ma ɲɛsi ma s'u ma voilà ko nka ko Muktar Wan ani Bandaw k'u kɔni y'u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma fɛn wɛrɛ min n'o b'u arranger kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan a article filɛ nin ye an bɛ se k'a dafa o sabula n'i ko k'i b'a dafa o kuma de fana ji ka timi ni a tɔ bɛɛ lajɛlen ye o ye jumɛn ye kumana min na Muktar Wan ani Bandaw taara ni k'u kɛ président ani premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu ye coup d'état kɛ k'u kekuyara fo ka taa fɔ a to ten k'u sera ka ninnu bila écoute la ten u bɛ ci o ci fɔ téléphone na k'a bɛɛ lajɛlen ko a mɛnnen don fɛn fɛn bɛ fɔ téléphone na ko a bɛɛ lajɛlen ko a mɛnnen don ko n'i ye olu kumaw ta k'a lajɛ kuma minnu fɔra téléphone na ko tiɲɛ yɛrɛ la ko janfa kun don ka ɲɛsin jamana ma janfa kun don ka ɲɛsin CNSP ma ka kɛɲɛ ni kunnafoni di sɛbɛn ale ka fɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko Muktar Wan a sera Kati waati min na dɔrɔn ani Bandaw dɔrɔn k'u sera nka ko bon i ye ko minnu ni ko minnu kɛ a filɛ nin ye ka sera nka kumakanw k'a la ten ko Muktar Wan ko a ma kuma yɛrɛ don a la koyi k'ale sera nka fɔ ten ko je démissionne ale sera nka fɔ ten ko ale bɛ démissionner o jalen dɔw wɛrɛ fɔ k'ale sera k'a fɔ ten ko a bɛ démissionner k'i b'a ye k'a fɔ CEDEAO maaw Goodluck Jonathan o nalen walasa kuma yɛrɛ kana sɔrɔ olu da ko preuve minnu bɛ ninnu bolo k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Muktar Wan ni Bandaw k'u tun bɛ fɛ ka janfa kɛ k'u sera ka Bandaw yɛrɛ sigilen to dɔrɔn a ka kumakanw ka sera k'olu k'a la ten CEDEAO yɛrɛ ɲɛmaaw ɲɛna ten ko bɛɛ sera k'i kunbiri tout le monde on ont fermé la bouche. On ont fermé la bouche, on ont baissé la tête, on ont remué la tête. On ont honte.
abo ko fode cɛ clim kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ wɔsi jiw tun bɛ ka jigin ko o kɛlen ko communauté internationale kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ciden min tun bɛ yan Goodluck Jonathan ko kuma t'a kɔ kuma t'a ale da a ye min ɲɔgɔn waya sikɛla tɛ wala ma segin a y'a fɔ Nglɛ la kuma tɛ n da o fɔ cogo di Nglɛ I haven't a mo ne t'o dɔn kuma tɛ n da I haven't a word o b'a fɔ cogo di Makura a ye Nglɛ kalan sa Makura yɛrɛ don Ado a ye Nglɛ kalan a fɔ an ye a bɛ fɔ cogo di Nglɛ la I haven't a jumɛn je ne sais pas ça Masi o don I haven't a mo ka taa mana kan raconter je ne sais pas c'est-à-dire a digira la dɛ ayi i ka Nglɛ in ka ɲi mais yɔrɔnin dɔ b'a jɛ jumɛn non c'est bon ou bien I don't speak je ne peux pas parler. Hein? Je ne peux pas parler. Attention. I don't speak for even small frakane. Hein? Small. Makura tengleme. Dahin tengleme re. Me ya ba me. Hein? Ya ba me. Wate mina me anglais maîtriser depuis 2011 nyabla de bogara embla. Sinon me cours di école de mala. Aga buguni ka do be. Abeka ade commentaire ke fin. A to nyogo nya. Buguni yoro W7 ne sani ne bilabi. Abeka continue. Continue abeka ade commentaire ke atiru sigile nyana. De na doro ko ka lettre kala. De lettre mi doro ko kala. Aterga ko ni idea ni nga fulana yi ko aba farara ni nga donglero ko jume aba farara donglero ma wala ka kala français farara ni nga donglero mas ko ni mati ka do ko so mara fa mas mena histoire ne do finyana ay akai ijo sa aba farara ni nga donglero petit frère do sa kanto Tombouctou ne nga levier ni koroboro ka memena ni min te se français la no bena ga comité ntigido donc ni minga affaire ba bolo no nana so donc ni koroboro ka me fo ambo o nyefo donc j'avais un frère ale kunga koroboro ale ku me se koroboro ka na kozobe mais belake nana domina belake ndrudu ayi jogola amasa ka nyefo le ka ko che ba est-ce que d'anglais belaga ko est-ce que kon d'anglais parce que ma foi fo ma ko ga bugni nga al se ga to bon même vie koroboro kan ani anglais ga sur trop koroboro kan anglais la meta be chugo o fo chugo di anglais la c'est go I go voilà bon koroboro kan ay fo chugo di meta akai comme eta tana wo ni so ma koroboro kan mo wo ni tana wo akai e ma folie femme ayi so ma fe folie ama taga dia wo amita nya dawra bugula magiba ko kuna ninga mayage darabuni kati akaja darabuni kati kaja metana wo be darabu asra kaja suno brama yi doni tama wulari asra kaja ya jede angata nandara nyefe ibaye ka fo kuma akoni fora ni fochugo la ko bandawu kuma kelen ko alla anyana o president ayi ikumbri lenko kasro ka fo ko ale ba ka démission ninga odi toujours selon notre source bandawu aurait donné des informations importantes aux autorités françaises lors de son dernier séjour, notamment les secrets d'une négociation d'un contrat d'armes entre le Mali et la Russie. Voilà. Ko bandaw anake ayetali laba minge francika olu fe o Mali ni irisila che o kuma nyogonya mimbe ka foko irisila be feka andeme ekalege minan kota fanfe o kibaruya mi ni akundugolendo do kibaruya mi ni amanga dankene manya ko bandaw nake ka o kibaruya ni ko odi Franci jamana fama uma muyasoro anyingali kanga ke Sebaningala atara nyefe des accusations graves voire gravissimes pour un officier supérieur sur laquelle bandaw
qui a été libéré dans la nuit de mercredi à jeudi, ainsi que son premier ministre Wan, d'ailleurs, doit impérativement se prononcer. Oh, ko niye katika oluga kumai mafuni abo bandau aleni moktarwani ko olu fana ta o kanga lame duna na taula ko ya no chesa kibai ka foko bandau ay takali minge franci alpha umar konare ana furmuso kanu luye nyogonye erkelen kono o erkelen kono kuma chaman ko o fora kuma min fora ko o kuma ko c'était chaud hein ko o kumaula iba ayira u nyogoye hotel mina o bebe gafe ngono koy hôtel Sofitel le Scribe Paris Opéra dans le 9e arrondissement men yoro ndon ko jugo tu as été il tour jul cey mais to ga Facebook de en tout cas sinon il faut aller les réseaux sociaux voyage vraiment fort voyage virtuel voilà an ta broma ko uga nyogonye kon lala kibaye ka fo ko kuma kunti ka dore ka muktar wan ga gouvernement flana o ka nga former choya mina ko kuma olu de kera ko lasa kibaye ka fo ko alpha ani adamba ku ye u haklina u ninga olu fo kusube alpha de mzote gouvernement kono wa kajatu konare ko afora ko kayatu to gouvernement na de kana boala de ki kana kayatu boa kono de atwa kono ko Union européenne ko lu rebena de me bake anga jamana ye culture tasrafe a wari dagosi ka bo fuka tafo atote ki atuto akono wari nga bininga atoy o ekelenye ko ofora ko wako aterge alpha terge jangna fena terge do aruna nyang wati ba jangna kumen tokofo aruna nyang ale kume commerce de kunanga na to fora mate fin parce que ama barake mauta do aruna nyang ko ofena to gouvernement kono lala ki kano obore o kelengera professeur Doulay Konaté ko ofena to gouvernement kono lala ko gara sababu yo ofena to gouvernement kono alno ya soro yo o joro ninga o fale ko ni bela jele Alpha Umar Konare aga kumaye ninga fo banawiye kaka o barake ko fene ka bo ala ko afora jonge jara ko to gouvernement ko o kono lala ko sabula ko jonge fene ni Alpha Kadi fuka ta fo atoti iba ka fo ko ni ko mbe fene ta ka laje ko barak mi ka ke dugo ni dugola mamimbe ni uka suru ibe kala kosobe mado be ku ka suru ibe kala kosobe sabula ko abika ka wati la uye joro bawke alnuma joro bawke ko marché bachama taraka adi uma ko o mau ko ka ferani ndabali bela jele sigi senga kalata mi menake uluka sika joro soro joro mini akulu ka girifu ka tafo atuti o mau ko wala sa ulube sika joro soro lajiburama alega lafia obe sabati ko fen bela jele gun kelen no bandaw ni mugjar wan fe wala sa ibeka ana krefe mugo oluga segin kana fanga o kono lala nu segina kana ko o bara ko o benya fuka tafo atoti awo kuna vule kuna vule disebe aye ayira ko kafo ko mamimbe ni ale bora fenyala atoko abora jmena katika we mange mina Sadio ku de ministre de la défense ya ko Sadio bora ula Sadio Kamara Sadio bora ula ko wako soni sisa Sadio kumena mineninga adu kasola ka sababu ga muyi ko kodo kumelabe ninga odala ni odara la sa atomi mana wuli ka foka be manganchi ka abefo oladro ko aterke minera ko de labe ga kumachi katika banauto akaka barake akechugola ko o ferani o dabali ku sigileno singa ko Sadio ko soni ndro ko akmeta kasola ferau ani dabalu ko o chama ngu sigileno singa wala sa ka election ka organiser dibila ka bandibila o ninga soro kanani lajiburama alega madoe no kerasa ko jamana
an bɛ malikura min nɔfɛ ko o tun bɛ sɔrɔ. Ma famille d'abord, deuxième round. Merci. I b'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali tun bɛ ka sigi sen kan M5 mɔgɔw olu tun bɛna minɛ kelen kelen ko incitation à la violence. Ah oui. Olu fana tun bɛna minɛ. Donc bɛɛ ka plan tun bɛ yen. Bɛɛ ka plan tun bɛ yen. Ko plan min tracelen don a plan ko cicogo kun t'a la a tɛ jɛ c'était élaboré bien élaboré en avance. En avance. Oui. An t'a bila yan. A bila yen. Nɛgɛjuru. An k'o labila. An k'o labila. Aw tɛ kuma di. Plan bɛ élaboré. Aw tɛ kuma. Allo. Allo Max an sɔgɔma. An sɔgɔma. Dawudo ka bɔ Falajɛ. Bubula Burankɛ. Ahɔ. Ya Rabi. Balimamuso 2 min bɛ Kabu Tari ni Makura. Vraiment hakili ka ɲi. Mais kuma ninnu an Mali an sɛgɛnna sisan quoi. Dɔ kɛra. Mali kɔni fɔra ko président yɛrɛ tɛ ka Mali feere. Ko a tun fɔra yan yɛrɛ ko Mali feere la. O fɔra. Militaire. A fɔra président dɔ ma yan ko rebelle don. Voilà, ne ma se ka faamu. O bɛɛ fɔra yan. Ni tun rémunération ma kɛ ka fangaw bi olu ka min fɔ nin an tun t'a mɛn wa. O fana ye ɲininkali dɔ ye. Sisan n bɛ min fɔ tuguni. Filanan Mali ko nin an ka fara ko a kalanna quoi. Jɔnni. Afrique n ko an ka fara k'a fɔ ko mɔgɔ ma ko ni diplôme b'a bolo. K'a kalanna. Voilà. Président 5 min tɛmɛna yan ATT ye président ye. Ale yɛrɛ k'a fɔ ko ale hali diplôme t'a bolo. Mais ale ka min kɛ Mali la ne ma d'a la ni président. An ka min kɛ sisan. ATT diplôme b'a bolo dɛ. Bon a tun b'a fɔ kalan a ma sɛnɛ yɛlɛn kalan ninnu ni fɛn u b'olu minnu fɔ. Bon ale bɛ se min na olu bɛ se wa. Non a ye baara kɛ dɛ. Voilà bon sisan ne yɛrɛ ka ministre dɔ mɛn Sura. Ka min fɔ tiɲɛ don Côte d'Ivoire o t'i jate. N'i bɛ baara la. Radio filɛ nin an b'a ka ministre ta an bɛ Umaru Mariko de ta ka bila parce que a bɛ o dɔn. Ni a fɔra misi ko u bɛ taa ne ye wele ka na k'a fɔ ko a ye ta. N'o bɛ bazin feere la u bɛ taa kawji ɲini. Ayi dɛ. Ni kuma de fɛn na dɛ. Kawji a tɛ bazin feere dɛ. Bon ne kɔni b'a dɔn a bɛ bazin kɔni feere fɛn de nana sisan a bɔra la dɔrɔn hali k'a ka kuma mɛn i b'a dɔn politicien tɛ parce que a t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min ale hakili la ko politique i bɛ don dɔrɔn i bɛ kuma don dɔ a b'i minɛ o. An ka da. Voilà bon merci n b'i fo dɔrɔn. Fɛn bel cerveau. Hali sisan an kɔni an sigilen b'o ko kɔnɔ mais olu fana ko o ka bɛɛ ka ko nin. Yanni coup d'état bɛ kɛ kuma caman bɔra la dɛ wari dira tan wari ma di tan. Ne hakili la Mali la hali sisan an ma mɔgɔ sɔrɔ. Russie ko nin o bɛ hakili to la kosɛbɛ quoi parce que Russie o bɛ min fɔ nin Russie ta minɛnw ye fɛn ye privé de. Voilà o bɛ hakili to la dɛ. Awɔ mais min fana bɛ se k'a fɔ kɔni Russie u ye u ka veto da walasa Mali kana sanctionner ONU na o kɛra dɛ. Ouais tout ça depuis Kadhafi fagara. O kɛra. Sisan depuis Kadhafi fagara mɔgɔ min wulila Russie ni Chine kɔni bɛ bɔ parce que o sera Mali ko tɛ. U tɛ sɔn. Kadhafi ko la o dimina de. Tabarikala. Hali sisan o diminali de la n'o tɛ Mali ko de tɛ an kana bila Mali ko la. An b'i fo. Merci. Walekum salam karamɔgɔ. A diyara n ye. An y'a mɛn ko médaille wa trophée de ko dira i ma. O kɛra. An bɛ y'a fo. Enchanté inchallah. Ni Ala sɔnna ma. O diyara n ye. Hali bi Ala k'an n'aw dɛmɛ. Amina rabi. Munna n ko i b'a mérité. Parce que i b'a ye kuma dɔw ni kuma dɔw bɛ ka fɔ. Qui est un peu violent i bɛ sira d'a ɲɛ quoi. Parce que hadamadenya o de ne b'a dɔn a kuma dɔw yɛrɛ bɛ tigɛ pour mais a fɔcogo kosɔn. I bɛ taa sɔrɔ i bɛ sira d'a ɲɛ o ye sagesse de ye quoi. O diyara n ye. Hadamaden bɛ se ka i ka kibaruya fɔ k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔ dénigrer ou i ma a to violence ta ka ɲɛsin a ma. O ye tan ye. O bɔlen kɔfɛ an b'a fɔ k'a fɔ bɔli min bɛ kɛ bi ko mɔgɔw k'a dɔn ni Ala sɔnna a ma karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ye. Karamɔgɔ bɛ taa. N bɛ taa inchallah. Tabarikala. Ni Ala sɔnna a ma an bɛ labɛnw na. Ne yɛrɛ de tun kan ka wajulu kɛ yan juma fɛ mais n y'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ k'an remplacer. Ni Ala sɔnna a ma an bɛ misiri bila ka taa terrain kan faso kumabɔli la. Tabarikala. Maa minnu hakili la ko silamɛya dan ye i ka su i ka seli n'o kun kira kun tɛ taa jihadi la o. A filɛ dɛ. Donc an ka jihadi de bɛnna nin ma. O kira ko bul waton minal iman. Jamana yɛrɛ kanu fana o fana ye limaniya dɔ ye ko maaw ka bɔ an m'a fɔ mɔgɔ ka violence kɛ an ka bɔ k'a jira k'a fɔ ko Faransi an y'a wele k'a k'an dɛmɛ mais a kɛra contraire de a nana k'an janfa de
donc o la an bɛ bolo yɛlɛma bolo wɛrɛ kan o bɔlen kɔfɛ n bɛ kuma kun cɛ ni min ye n'a ma ɲɛ ko nin bɛɛ fɔra o de la ala y'a ye ne tun bɛ k'u attaquer ja nin bɛɛ de tun b'a ko jukɔrɔ ko yɛrɛ tun t'u bolo ko ni ko dir'u ma k'u k'u jija sécurité ka matarafa justice ka matarafa impunité o ka bɔ yen nɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu. An b'i fo an ce ça va somɔgɔw bɛ di ma somɔgɔw nba tɔgɔ ni jamu n tɔgɔ Burama Bari i Bari marhaba Jalo nba kuma b'i bolo mas an kɔni ka faamaw ne kɔni bɛ mun fɔ u ka maliyɛnw bɛɛ la maloya parce que anw ma deli na anw tintinin dɔ ka kɔrɔ quoi anw ka faamaw bɛɛ kɛra jɛgɛ an bɛ Lasine Kuyate fo paya ka a furumuso ko o fo k'an ka cɛkɔrɔba fo ka musokɔrɔba fo ka Kuyatela bɛɛ lajɛlen fo Kalaba ACI kɔnɔ sɔgɔmada in na Kuyate allo salamu aleykum Masi waaleykum salam tɔgɔ ni jamu Madu Jara Bago Jukɔrɔni Jara k'aw fo a diyara n ye ka Tari fo a tulo b'i la ka Bugula ka makura k'u bɛɛ lajɛlen fo Makurani ka Janginɛjan fo Joe Biden Kante aw yɛrɛ ye o diyara n ye Masi ko mɔgɔw ka bɔ bi han awɔ 2000 di tɛ dɛ faso kumabɔli ko don ko bɛɛ ka bɔ vraiment min fɔra bandaw ni cɛ dɔ bɔra a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ nin Mukutari nin ko n'a kɛra u sɔn ye n'a jɔr'u la k'u y'an tɔɲɔ dɛ u y'an lasegin fɔ ten fɔ da wa an t'a yafu ma olu don ne tɛmɛna merci an b'i fo ya i b'a jɔ yan voilà a jɔ yan an ka foli kɛ an ka taa Buwajɛ ale bɛna fɔli duman kɛnɛ sigi kuma ka di sa nka n'i ye fɔli duman bila a cɛ ma o de ka di kosɛbɛ voilà dugudun girinnen don ka ban ya Sega Sumare an bɛ foli ani tanuni k'o las'a ma voilà la pentade ne tɛ kuma Tari i ka foli kɛ ne ka foli kɛ Burama ayi i ka foli kɛ an ka kɛnɛ wuli ne tɛ foli kɛ fɔlɔ koyi n ka weekend dore a b'i bolo sa o n ka anniversaire Burama yɛrɛ b'a la koyi bon Burama i k'i jɔyɔrɔ f'i ya n ka 300 min b'i bolo a di yan ɛrɛ bɛ ka ban dɛ bon Magura mun ne kɛra ayi ɛrɛ bɛ ka ban o mun ne kɛra Masi bɛ ka n ka weekend dore wari ɲini Magura an tɛ taa k'a to a k'a ɲini a yɛrɛ Masi i jɔ ka foli kɛ komi ale bɛ weekend dore ko la ka foli kɛ k'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn kun tulo b'an na Sise ale tun bɛ k'an lamɛn Kanamu kɔnɔna na Buhari fana tun bɛ k'an lamɛn k'an ka sɔgɔmada fɛ foli b'u bɛɛ lajɛlen bi ye juma ye lahɔrɔma don don an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka Mali in sɔn maliden ɲuman na yarabi Ala ka hakilina ɲuman di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma jamana in Ala k'a basigi yarabi dɔ ye ɲininkali kɛ ko Chateau k'a kɛra parlement africain ɲɛmaa ye wa an b'a jaabi k'a fɔ ko vote ma se ka kɛ mankan kɛra kunun o y'a bila waati wɛrɛ la ni o ko kɛra min ye n'a kunnafoni kɛra min ye an b'o jaabi di wala vote ma se ka kɛ Magura foli kɛ Masa an bɛ an lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an bɛ Tarawele fo Sedim Sar n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka tonton Bayi fo Tarawele bɛ Sedim Sar an bɛ Gayi Jakite fo ka an ka ɲɛmaa yɛrɛ fo Ala k'an sɔn ɲɛmaa la ɲɛmaa min bɛ jamana kanu bɛ ɲɛmɔgɔ min na yarabi Bugunikaw tɛ fo an bɛ Bugunikaw bɛɛ lajɛlen fo tɛ se ka fo ka ban voilà ka tila ka Kitakaw fana fo ya ne kɔni ka wasi bɛɛ na anw ni Asimi kan ka ɲɔgɔn ye bi Ala ka bien karabla tɛ an jigitɔ a ka enveloppe di o bɛ ne ka weekend ja o bɛ weekend ja dɛ o bɛ ne ka anniversaire ja Ala ka Mali kisi wassalam